Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba TV News filɛbaw ka taa se Joliba FM lamɛnbaaw ma an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Bi ye juma ye juin kalo ale tile 16 san 2023 i n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na sa ladala sa min ye Joliba ɲɛmaaso ye sa an y'a latigɛ k'a fɔ min ye gafew ye sa ni olu bɔra kaban diɲɛ don o don ni waati kelen dala mana gosi kaban ka u kɔnɔ kumaw ka olu ta k'u bayɛlɛma aw ye to dun ka na yaasa faamuyali a bɛ se ka sɔrɔ baara ninnu kɔnɔna la cogoya o hukumu kɔnɔna la sa an b'a fɔ deli ko o bila ka gɛlɛn don kelen ɲɛgan an bɛ yan nɔ o de kama sa ne yɛrɛ ye Amadu Tolo ye sa baaraw jɛ ka baara don baara minnu ni a tɛ sa cogoya si la dɛmɛ kɔ o hukumu kɔnɔna la sa min ye arajo fanfɛ Musa Sanogo ale bɛ yaasa aw b'an kumakanw lasɔrɔ min ye tele la yan sa ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen sigi yaasa faamuyali o bɛ sɔrɔ kow kɔnɔna la sa Augustin Esubehi ale ka baara dɔ y'o ye sa Lamine Kulibali an ma ɲinɛ a kɔ Yusuf Sangare ka taa se Ayidara ma ni cɛba ninnu ka wuli ka jɔ o de bɛ ka kɛ sababu ye sa aw ɲɛmaana ni waati in na wa aw tulo b'an na an sigi kun ye gafew kɔnɔ kumaw ye i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogoya min na sa gafew bɔra bi bakuruba kɔnɔna la sa an b'an da don waleyaw kɔnɔna la l'essor ale b'an bolo yan nɔ les échos welewele o b'an bolo ka taa se nouvelle horizon ma olu ni gafe wɛrɛw an b'an da don kɔnɔna la sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ yaasa faamuyali o bɛ sɔrɔ la an t'a bila dagirinda la koyi an b'a daminɛ ni gafe fɔlɔfɔlɔ ye sa ni o ye l'essor ye ale ka bi bɔli la sa a da bɛ waleya belebeleba kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko min ye conseil de sécurité de l'ONU ko o maaw bɛna min ye an ka minisiri min ni ale b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛɲa ko ɲɛnabɔli kɔnɔna la sa n'o ye Ablaye Diop ye ka ale bisimila bi yɛrɛ koyi i n'a fɔ l'essor maaw u y'a ɲɛfɔ cogoya min na an bɛ an da don a kɔnɔna la sa kunnafoni wɛrɛw bɛ l'essor in kɔnɔna la i n'a fɔ min ye an ka jamana kuntigi Colonel Assimi Goïta ale ka wulikajɔ min ni a y'a kɛ Segu mara kɔnɔna la sa ka taa se waleya wɛrɛw ma an b'an da don a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a fɛsɛfɛsɛ an y'a daminɛ an b'a fɔ min ye conseil de sécurité min ni ale bɛ ONU tɔgɔ la sa n'o ye Nations Unies ka jɛkulu ye sa k'a fɔ ko bi yɛrɛ ko u bɛna min ye Mali minisiri min ni o ye Ablaye Diop ye sa ka ale bisimila o bisimilali a hukumu tɛ dɔwɛrɛ ye ko min ye rapport belebeleba min ni o bɛ kɛ kalo saba o kalo saba min ye conseil de sécurité fɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana ma wulikajɔ min ni o bɛ sen na sa an b'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa i n'a fɔ l'essor ma b'a fɔ cogoya min sa ko basigi ko min ni o tun bisibasalen don Mali kɔnɔna la sa o de kama kabi camancɛ fanga ɲɛmaaw ni olu sigira sa wagati ni wagati kalo saba o kalo saba sa min ye ɲɛfɔli ye o bɛ taa kɛ min ye Nations Unies maaw olu ɲɛkɔrɔ o ladala baara o de hukumu kɔnɔna la sa ko min ye an ka minisiri min ni ale bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛɲa kow kunna sa n'o ye Ablaye Diop ye sa ko a bɛ makɔnɔlen bi conseil de sécurité yɛrɛ ɲɛkɔrɔ o ni fan fɛ Nations Unies yɛrɛ kɔnɔna la Américains ka jamana kɔnɔna la yen sa u y'a yira k'a fɔ ko a ka nin wulikajɔ in kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko a bɛna taa a da don waleya caman kɔnɔna la waleya minnu ni o bɛ lakana kow kofɔ n'o bɛ dun ka fa kow kofɔ sa ani basigi ye Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna la i n'a fɔ ladala la sa ko min ye don tɛmɛnlenw ye sa a ye bɔli dɔ kɛ yen nɔ bɔli min kɔnɔna la sa n'a tun ye kalekan belebeleba di Nations Unies maaw ma k'a yira k'a fɔ ko min ye Mali ɲɛmaaw ye sa ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sa yaasa min ye basigi ni kelenya ani sindiya o siraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogoya min na i n'a fɔ l'essor maaw y'a fɔ cogo min sa ka ɲɛsin Mali jamana ma yala o waleyaw bɛ cogo di bi ko o hukumu de kɔnɔna la sa min ye Ablaye Diop ye sa ko a bɛ kɔnɔlen Nations Unies maaw ɲɛkɔrɔ ka taa ɲɛfɔli kɛ u ye u yɛrɛ fawa la sa New York yɛrɛ kɔnɔna la yen wa ko sɔmi kɛnbɛ k'a fɔ ko min ye MINUSMA maaw olu ka ladala tagabolo yala u bɛna to jamana in kɔnɔ wa yala u tɛ to jamana in kɔnɔ wa a kow bɛna renouveler wa a tɛna renouveler wa i n'a fɔ l'essor maaw y'a fɔ cogoya min na sa ko da bɛna taa don nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen de la ka ɲɛfɔ min ye MINUSMA maaw ka taa se min ye Nations Unies maaw olu ɲɛkɔrɔ yaasa conseil de sécurité ale bɛ se ka hakilina fɔ a ko kɔnɔna la cogo min na yala u jɛra n'a ye wa yala u ma jɛ n'a ye yaasa kow bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka sabati cogoya minnu na fasiri a bɔra l'essor kɔnɔna la sa maa min ka kumakan don sa ale de ye Madiba Keyita ale de ka fasiri don an bɛ to min ye l'essor kelen in kɔnɔna la a da bɛ waleya wɛrɛ la waleya min n'o tɛ dɔwɛrɛ ko ye an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta ko ale ye wulikajɔ kɛ Segu mara kɔnɔna la an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye a tile damadama ye sa min ye jamana ɲɛmaaba ye sa n'o ye Colonel Assimi Goïta ye ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin min ye Segu mara ma ko wa a ka nin wulikajɔ in hukumu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'essor maaw kɛn bɛ ka gɔri turu a ka ɲɔgɔn ye dɔ kan ɲɔgɔn ye min ni o kɛra ani an ka finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ finitigila
kɛlɛlaka minnu n'olu bɛ Segu mara kɔnɔna la sa lesɔr maaw y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye camancɛ fanga ɲɛma ale ka nin wulikajɔ in yɛrɛ ye sa ka ɲɛsin Segu mara ma marabolo 4nan hukumu kɔnɔna la sa ko min ye finitigiw ka ɲɛmaw ye n'o ye chef d'état major ye suprême des armées sa colonel Assimi Goïta ko ale ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ani finitigiw ka ɲɛmaw ko ta taa se finitigiw ma opération Maliko yɛrɛ hukumu kɔnɔna la sa ko u ye sigi ka fɔ belebeleba kɛ a kɛnɛ kan sa ko min ye jamana maaba caman ko olu yɛrɛ yen nɔ i n'a fɔ lesɔr maaw u y'a fɔ cogoya min na sa CNT ɲɛmaa n'o o ye Maliki Jaw ye ko ale tun b'a kɛnɛ kan ka taa se Segu marabolo yɛrɛ ɲɛmaa ma n'o ye gouverneur ye ka taa se maaba wɛrɛw ma finitigiw ka tagabolo kɔnɔ ka taa se Segu maabaw ma ko wa nin kɛnɛ yɛrɛ kan sa ko min ye finitigiw ye ko u ye sumandun belebeleba kɛnɛ sigi u ni jamanakuntigi ni ɲɔgɔn cɛ sa ka sigi ka fɔ baro kɛ sigi ka fɔ baro min ni jamanakuntigi n'a y'a yira sa an ka finitigiw la k'a fɔ ko ale dan bɛ u la wa jamana ɲɛmaaw ko u dan bɛ u la k'a dɔn k'a fɔ u bɛ wulikajɔ minnu na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ko Segu kelen tɛ koyi k'u bɛ wulikajɔ min na colonel Assimi Goïta ale ka kumakan don lesɔr kɔnɔ sa k'u bɛ wulikajɔ min na Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ko a lakodɔnnen don jamana ɲɛmaaw fɛ wa u danba la k'a fɔ jija ni basigi ko u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲini o ko tagabolo kɔnɔna la cogo min ko o hukumu kelen in kɔnɔna la sa a bɛ waatini bɔ ko Segu i n'a fɔ colonel Assimi Goïta a y'a yira cogo min sa ko Segu ye donda belebeleba ye Mali jamana ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔnɔna la sa ko an ka finitigi minnu ni u bɛ yen nɔ sa jateminɛba o bɛ kɛlen ka ɲɛsin u ma u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o hukumu kelen kɔnɔ sa finitigiw ka ɲɛmaa minnu ni olu tun bɛ a kɛnɛ kan sa olu fana ye laseli kɛ ka kalenkan di jamana ɲɛmaaw ma sa k'a yir'u la k'a fɔ ko min ye danaya min ni o kurakura an bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ka da olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la zone de défense D kɔnɔna la Segu mara yɛrɛ la yen sa ko olu danba la k'a fɔ u bɛ se ka a ko ka a se a dan na cogo bɛɛ lajɛlen na bari u ye ŋaniya dɔw ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma sa k'a yira jamana ɲɛmaaw la sa waleya ni waleya dɔw bɛ yen sa o bɛ u jɛ u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko fo jateminɛ ka kɛ olu la i n'a fɔ min ye colonel Yusuf Umar Sise ale y'a laɲini kɛ cogoya min na sa n'ale ye sous-officier ye sigida in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu mara kɔnɔna la sa commandement de largement o ɲɛma belebeleba dɔ sa a y'a yira k'a fɔ ko ale ka cɛdenw waleya tagabolo kɔnɔna la sa ko minɛn ko b'u la halisa tiɲɛ don k'a fɔ ko Mali ye minɛn caman sɔrɔ bari an bɛ waatini min na i ko bi sa ko karanfɛdaw olu bɛɛ lajɛlen ma choix ko wa ko min ye minɛn ko ye sa o bɛ u la i n'a fɔ Umar Sise a y'a fɔ cogoya min na sa lesɔr kɔnɔna la a y'a yira fana jamana ɲɛmaa la sa colonel Assimi Goïta ko don nataw kɔnɔna la sa hali ni ka sɔrɔ tiɲɛ don k'a fɔ ko ale ka cɛdenw k'u ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na sa ko min ye maramafɛnw ye ka taa se min ye bolimafɛnw ye a ka laɲini bɛɛ lajɛlen dɔ ka fara o de kan ka di u ma Segu kɛrɛfɛ fanfɛla ninnu na sa k'a bɛ kɛ sababu ye sa u bɛ se ka dɔ fara jija kan ka taa min ye maajuguw ye ka u sɔrɔ fo u sigiyɔrɔw la sa ka fagonba u la an ka fɔlen tɛ baara in bɛɛ lajɛlen a bɛ lesɔr de kɔnɔna la bi lesɔr ka bi bɔli maa min ka fasiri don sa o de ye Aminata Dili Sisoko ye ale bɛ AMAP Segu o yɛrɛ kɔnɔna la yen an bɛ to min ye nin fasiri kelen in kɔnɔna la lesɔr ale da bɛ waleya wɛrɛ kɔnɔna la koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye carte biométrique ye sa ko ale dili ko o daminɛ bɛ Bamako faba yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ sigida 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a yira la sa k'a fɔ ko kabini min ye juin kalo ale tile 8 i n'a fɔ lesɔr maaw b'a fɔ la cogoya min na sa ko gouverneur du district de Bamako n'o ye Abdoulaye Kulibali sa ko ale de ye ŋaniya ta k'a yira k'a fɔ ko Bamako sigida 6 bɛɛ lajɛlen na sa bɛɛ lajɛlen ka to i sigiyɔrɔ la yen nɔ sa ka se ka i ka carte biométrique ka o sɔrɔ o hukumu ni kɔnɔna la sa ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ko o sigi bɛ sen kan an bɛ don min na i ko bi sa ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye maaw bɛ se ka taa kala ta référendum constitutionnel ale hakilina kɔnɔna la cogo min k'a sɔrɔ n'a ma kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye ko bari carte biométrique in don tɛmɛnlen kɔnɔna la ni maaw y'a yira sa k'a fɔ ko a sɔrɔli ko a ka gɛlɛn fo k'a fɔ k'a ka gɛlɛn bari an bɛ don min na i ko bi sa ko ka kɛɲɛ ni lesɔr maaw olu ka ɲɛfɔli ye sa Masa Sidibe ale ka fɛsɛfɛsɛliw kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko min ye sigida Bamako sigida 6 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko maaw bɛ se k'u ka carte biométrique sɔrɔ nin yɔrɔ ninnu na k'a sɔrɔ n'a ma kɛ ni gɛlɛya wɛrɛ ye ko k'a sababuya kɛ min ye gouverneur du district ye Bamako yan sa ko ale ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa a y'a yira k'a fɔ ko carte ninnu bila bɛ u sɔrɔ yɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune 6 in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko maaw u sen b'u kɔnɔkɔrɔ sa ka se yen nɔ hali ni ka sɔrɔ maa caman y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya damadamanin b'a ko la sa gouverneur ka ɲɛfɔli la ko lesɔr kɔnɔ sa ko a tɛ taa o
kɔ cogo si la o hakilina kelen in de la sa a ye laɲini kɛ ka welekan belebeleba bila maaw ma k'a yira k'a fɔ ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa ka ye nin kɛnɛ ninnu kan ka taa u ka karitiw minɛ ko o karitiw de bɛ se k'u yamaruya kalata nata min ni o bɛ ka labɛn jamana in kɔnɔna la sa n'o ye wasaden kalata ye an sɔnna walima an ma sɔn o jaabi tagabolo kɔnɔna la sa olu bɛ se ka kɛ sabati fɛn cogoya min na an ka fasiri tɛ a bɛ lesɔr de kɔnɔna la masa Sidibe ale ka gafe don n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ to halisa ale lesɔr kelen in kɔnɔna la kɛ a da bɛ waleya belebeleba la ko a y'a yira k'a fɔ ko bi yɛrɛ ko min ye Mali gouvernement o maa min ni ale sigandilen don Mali jamana ni jamana wɛrɛ cɛɲa ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kɔnɔna la sa n'o ye Abdoulaye Diop ye ko ale bɛ kɔnɔli kosɛbɛ kosɛbɛ min ye Nations Unies maaw olu ɲɛkɔrɔ ka taa ɲɛfɔli kɛ ONU ka Conseil de sécurité o hukumu kɔnɔna la a y'a yira sa min ye Madiba Keita lesɔr kɔnɔna la ale ka fasiri don a ko min ye ministre des Affaires étrangères et de coopération internationale Abdoulaye Diop ko ale bɛna ye min ye examen de rapport trimestriel n'o ye kalo saba laseli min ni o bɛ ka kɛ Mali hukumu kɔnɔna la Nations Unies maaw ɲɛkɔrɔ sa ko Abdoulaye Diop ale bɛna ye yen nɔ bi yɛrɛ koyi ko ka waleya ɲɛfɔ min ye Amérique jamana yɛrɛ kɔnɔna la New York kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka ɲɛfɔli ninnu kɔnɔna la sa ko a bɛna taa a da don waleya damadamaw la waleya minnu kalo saba fɔlɔ tɛmɛlen ninnu na sa ni Mali tun ye kalen kan di k'a fɔ ko u bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ o waleyaw la i n'a fɔ u y'a ɲɛfɔ cogoya minnu na sa ko min ye MINUSMA yɛrɛ ale ka renouvellement o hakilina ko da bɛna don o la Madiba Keita a y'a fɔ cogoya min na sa ko fɛsɛfɛsɛliw kɔnɔna la sɔmin kɛn bɛ k'a fɔ ko o kumakan o ɲɛfɔliw o de barika bɛna bonya a ko kɔnɔna la kosɛbɛ kosɛbɛ ani don tɛmɛnlenw na sa ko min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna la sa k'a kun yira la ko basigi ko Mali gouvernement u bɛna u jɔyɔrɔ ni u tintin bonya kosɛbɛ kosɛbɛ yaasa basigi o bɛ se ka na cogoya minnu na Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na o kow bɛ lahaliya jumɛn na sa a yanga ka bon wa a yanga ma bon wa an bɛ don min na i ko bisa i n'a fɔ Madiba Keita a y'a fɔ lesɔr kɔnɔ cogoya min na sa ko sɔmin kɛn bɛ k'a fɔ ko Abdoulaye Diop a ka ɲininkali caman bɛ yen sa ko olu bɛna ta kɛ Nations Unies maaw fɛ nin yɔrɔ ninnu de la tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an ka fasiri tɛ an y'a bɔ lesɔr kɔnɔna la a ka bi bɔli la aw bonya b'a la. Bɔra lesɔr kɔnɔna la an b'a ɲɛsin les échos welewele ma kibaruya dumanba tɛ o ye sa lesɔr a y'a yira sa min ye les échos welewele a y'a yira k'a fɔ don tɛmɛlen na sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an tun y'a kibaruya bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ ko min ye jamana in maaba dɔ ye sa o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko Daniel Tesuke ale min ni a kɛra tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa an ka sariya tigilamɔgɔw ka tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a y'i jɔ i jɔyɔrɔba la ko ala ye ale min ji sumaya o hukumu de kɔnɔna la sa min ye les échos welewele u kɛn bɛ ka ɲɛfɔliw kɛ a ko kɔnɔna la ko u y'u ka kuma barani ta ka se maaw ma maa minnu ni olu sereyala nin maa kofɔlen ale ka waleyaw bɛɛ lajɛlen na don tɛmɛnlenw kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye nin maaba belebeleba in ye sa Daniel Tesuke min ni ale tanyara juin kalo ale tile 11 san 2023 i n'a fɔ les échos welewele u y'a fɔ cogoya min na sa ko u ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin ma kofɔlen a dɔnbaw ma k'u y'a yira sa k'a fɔ ko maa de kun don sa maa min ni a bɛ lamɛnliba kɛ a n'a ka dɔnniyaw kɔnɔna la ko bari fini sariya tigilamɔgɔ belebeleba tun don sariya tigilama min ni a ti sɔn cogo si la waleya jɛngɛlenw olu ka to jamana kɔnɔna la ko a y'i seko bɛɛ lajɛlen kɛ o ko la o don tɛmɛlenw kɔnɔna la depuis ni a ma kɛ procureur ye ko o de kɛra sababu yɛrɛ ye sa min ye san 1991 i n'a fɔ les échos maaw y'a fɔ cogoya min na sa a ka kɛ substitut du procureur ye de la république ye wa ko san 1992 san kelen pe tɛmɛlen kɔfɛ k'a kɛra conseil technique ministère de la justice la o hakilina kelen in kɔnɔna la sa min ye san 1993 waatiw la sa ko min ye Daniel Tesuke a lakodɔnna a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la jamana ɲɛmaw ko ɲɛma caman o kalifara a la ko ma dan Mali kɔnɔna ma ko k'a sababuya kɛ min ye a bɛ taɲa waati min na sa ko min ye cour de justice min n'o bɛ UMOA kɔnɔna la Union monétaire ouest africaine a jɔyɔrɔba yera o la Daniel Tesuke min n'an da b'a kuma la sa ko
ko a ye jɔyɔrɔ wɛrɛw sɔrɔ i n'a fɔ SAM n'o ye syndicat libre de la magistrature ka taa se SILIMA ma a ye baara caman kɛ nin jɛkulu ninnu kɔnɔna la sa don tɛmɛnlenw na ko wa maaden don maa min ni a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa a lakodɔnna wa ko min ye jamana ɲɛmaaw ye olu ye jɔnjɔn caman kofɔ ka ɲɛsin maa kofɔlen ma bari ko maa seko tɛ Ala ta la i n'a fɔ u y'a fɔ cogoya min na sa ko Ala ye a miniji sumaya o hakilina de kɔnɔna la sa min ye tasibila belebeleba ye ko jamana ɲɛmaaw u ye o ta ka ale sɛgɛrɛ an ka fɔlen tɛ min ye les échos welewele ale ka fɔli don an b'a fɔ Ala ka lahara sɔn sumaya Daniel Tesuke ye n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ to halisa ale gafe kelen in kɔnɔna la les échos welewele a da bɛ waleya wɛrɛ la koyi o fana tɛ kibaruya dumanba ye k'a sababuya kɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko Gawo mara kɔnɔna la sa ko min ye MINUSMA maaw olu ka pankuru belebeleba dɔ ye sa ko o bɔra ka bin koyi ja yɛrɛ o b'an bolo yan nɔ sa a y'a yira sa les échos welewele u y'a yira k'a fɔ ko min ye MINUSMA maaw ka nin pankuru in ye sa ko pankuru de don min n'a bɛ wele ko hélicoptère ko baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa sɔmi kɛra k'a fɔ ko kunungo yɛrɛ alamisa juin kalo tile 16 san 2023 sa ko nin pankuru in ye i kunda wulila ka bɔ Kidali mara de kɔnɔna la sa ko k'i kunda min ye Gawo mara kan a bɛ se Gawo mara kɔnɔna la cogoya min na i n'a fɔ les échos maaw y'a fɔ cogoya min na sa ko jiginni o de gɛlɛyara a ma kosɛbɛ kosɛbɛ ko fo a nana kɛ waleya ye waleya min ni a ye bɔ ka bin kɛ a ko kɔnɔna la les échos maaw u y'a fɔ sa u ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la sa ko bari k'u ma seereya kan fɔlɔ k'a fɔ yala maa dɔw joginna la wa yala maa dɔw sara la wa k'u ma seereya o ko la ni min bɔra la sa don nataw kɔnɔna la i n'a fɔ les échos welewele u y'a latigɛ cogoya min sa ko u b'o di maaw ma an ye nin fasiri in sɔrɔ les échos welewele ale ka bi bɔli la. Bɔra les échos welewele kɔnɔ an bɛ soir de Bamako ta kɛ soir de Bamako ale fana ye bɔli kɛ bi ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye waleya dama dama kɔnɔna la o hukumu de kɔnɔna la sa min ye jamana in bɛ k'i sɛnsɛn ka se waleya min ma sa n'a bɛ wele ko projet de nouvelle constitution ko yala a baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛna tɛnku wa a tɛna tɛnku wa u kɛn bɛ ka o ɲininkali de kɛ maaba dɔ la min ni a bɛ politiki ko caman ɲɛdɔn i n'a fɔ min ye soir de Bamako maaw u y'a latigɛ cogoya min na o tɛ maa wɛrɛ ko ye ko docteur Ibrahima Sango référendum yɛrɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ale y'i da don waleya kɔnɔna la waleya min ni o ye ɲininkali belebeleba kɛ a y'a yira ko référendum jaabiw yala sɔn bɛna k'u ma wa yala sɔn tɛna k'u ma wa ale kɔni ka faamuya la sa min ye docteur Ibrahima Sango ye sa ko référendum a man ka kɛ cogo si la k'a sɔrɔ ko Kidali mara o tɛ a kɔnɔna la a ka ɲɛfɔli la sa a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ waatinin bɔ sa min ye Mali jamana ye sa ko an y'a tɛnku k'a fɔ ko min ye kalata ye kalata min n'a bɛ awɔ walima ayi ka o kɔfɔ ka ɲɛsin an ka sariya gafeba n'o ye constitution ale fan dɔw yɛlɛmali ko ma walima constitution yɛrɛ a yɛlɛmali bɛɛ lajɛlen o hakilina kelen in de kɔnɔna la sa ko ni nin waleya ɲɔgɔnnaw ko ni a fɔra i n'a fɔ u kɛn bɛ soir de Bamako maaw y'a fɔ cogoya min sa ko ni nin ɲɔgɔn waleyaw kɛra sa olu bɛ wulikajɔ kɛ ka se sariya tigilamaaw ma o de hukumu kɔnɔ sa k'u sera maa lasɔminɛba dɔ ma n'o ye Ibrahima Sango ye sa ko ale ye ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin nin waleya ninnu ma k'a y'a yira sa a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la k'a fɔ ko ɲininkali ale yɛrɛ b'o o de tɛnkun ka o bila kosɛbɛ ko yala kalata ninnu bɛna se ka kɛ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na wa ka kɛɲɛ ni Ibrahima Sango a ka ɲɛfɔli ye les échos welewele kɔnɔ a ko n'a ma se ka kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen na dɔrɔn ko baara de don baara min n'a bɛ kɛ tɔkajɛ ye o hukumu kɔnɔna la sa ale yɛrɛ kɛn bɛ ka kɔri ka o turu min ye jamana worodugu yanfan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kidali mara ye a y'a yira k'a fɔ don tɛmɛnlenw k'u kɔnɔna la sa ko min ye jamana ɲɛmaaw ye ko olu yɛrɛ k'u dɛsɛra kosɛbɛ kosɛbɛ ka se ka u senfa ka se min ye nin yɔrɔ ninnu ma bari an bɛ don min na i ko bisa ko hali ni k'a sɔrɔ caman kɛra a ko kɔnɔna la ale kɛn bɛ ka sɔmi k'a yira ɲininkali de bila yala kalata ninnu ko a bɛna se ka kɛ Kidali mara kɔnɔ wa n'a sera ka kɛ Kidali mara kɔnɔ ko a fɔra a banna bari n'a ma se ka kɛ Kidali mara kɔnɔ i n'a fɔ a y'a yira cogoya min na sa ko a bɛ kɛ baara tɔ ka jɛ o b'a yira sa ko min ye sariya gafe n'a taara jamana ɲɛmaaw fɛ ka taa jamana kɔnɔdenw fɛ ka jamana fan dɔ to yen dɔrɔn ko baara bɛ kɛ tɔ ka jɛ wa sɔn tɛna kɛ o baara ma yanni an bɛ se o bɛɛ lajɛlen ma sa ale kɛn bɛ k'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ dɔw bɛ yen fɛɛrɛ minnu yanni bi tun ka se jamana ɲɛmaaw tun kan ka fɛɛrɛ ɲini ka se olu ma yaasa ko maaw bɛ se ka da la k'a fɔ k'u bɛ se ka taa kala ta min ye Kidali mara kɔnɔna la k'a sɔrɔ n'a ma kɛ ni gɛlɛya wɛrɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin wasaden kalata nin ye sa an sɔnna an ma sɔn
tarankelenla sa ko cour constitutionnel ko ale de be jaabi nunu bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ ko a sɛbɛntiyara walima a ma sɛbɛntiya yani jaabi waatiw bɛ sisan kalata yɛrɛ i n'a fɔ a y'a yira cogoya min na sa k'a bɛ waati jan bɔ min ye CEDEAO maaw ye olu ye nin waleya nunu laɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ko wa jamana ɲɛmaaw ye u banba a ko kɔnɔna la ko kabini san 2001 waatiw kɔnɔna la sa ko protocole conseil du gouvernement maaw ko olu ye a sigi sen kan ko wa kalo 6 o tɛmɛna a ko kɔnɔna la sa i n'a fɔ a y'a ɲɛfɔ cogoya min na sa a ka ɲɛfɔliw la ko dama don a ko la wagati dɔw kɔnɔna la ko a k'u yɛrɛla yɛrɛ ko k'a ko ka olu ɲɔngiri o de kama ko jamana ɲɛmaa minnu ni olu tɛmɛna don tɛmɛlen ninnu kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen i ka fan dɔ yɛlɛma tagabolo dɔ kɔnɔna la tagabolo min ni a bɛ constitution fan dɔw ko fɔ ko bari a fan bɛɛ lajɛlen tɛ ko jamana ɲɛmaaw minnu ni u b'an kunna bi tagabolow kɔnɔna la sa n'u y'a latigɛ k'a fɔ ko sariya gafe min n'o ye constitution ye ale kan ka lajɛ ko kura ye ko résolution de do bɛnkan min ni a sigira sen kan jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fɛ kɔlɔsili kɔnɔna la ko o hukumu min ni sɔn kɛn bɛ o ma parti politique wo société civile wo bɛɛ lajɛlen sɔn bɛ o waleya ma bari ale kɛn bɛ ka ɲininkali min bila ni o ye Ibrahima Songo sa ko yala kalata in bɛna se ka kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen na wa k'a sababuya kɛ ale y'a yira k'a fɔ ko n'a ma se ka kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen na dɔrɔn jaabi min ni o bɛna bɔ a bɛ kɛ tɔka jɛ ye an b'a fɔ ala ka an kisi o ma nin gafe in ye an ka fɔlen tɛ a bɔra min ye Soir de Bamako ale ka bi bɔli la. to ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔna la kɛ a y'a yira k'a fɔ ko waleya belebeleba ko a da bɛ o fana kɔnɔna la sa o ti dɔ wɛrɛ ko ye ko kalanbolo sigira ka ɲɛsin min ye kunnafoni dilanw ma yaasa kalata min ni an da bɔra a kuma la sisan sa n'o o ye élection nata in ye sa min ni o bɛ ka labɛn jamana kɔnɔna la kari nata in yɛrɛ kɔnɔna la ko min ye kalan kɛnɛ ye o sigira ka ɲɛsin kalandenw ma kalanden minnu ko don ko o ti dɔ wɛrɛ ye ko ye kunnafoni dilanw ko a bɛ n'a fɔ kunnafoni dilanw ko olu taara ekɔli la ekɔli min ni o ye EJ ka ekɔli ye u ka ɲɛfɔli la k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kalata waatiw kɔnɔna la kunnafoni jumɛnw kan ka bɔ kunnafoni jumɛnw man ka bɔ kunnafoni latika bɛ di cogo di ko nin baara ninnu ne sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la hôtel dɔ la Bamako faaba kɔnɔna la yan nɔ ka ɲɛsin min ye kunnafoni dilaw ma ko laɲini bɛɛ lajɛlen tun tɛ dɔ wɛrɛ ko ye ko min ye kalata nata ninnu ye sa kunnafoniw bɛ se ka di cogoya la cogo min faamuyali o bɛ sɔrɔ a ko kɔnɔna la ko wa a kɛnɛ kan sa min ye kunnafoni dilaw caman ye ko olu taara ka sɔn ka kalan ka olu sabati nin ko kɔnɔna la sa yaasa min ye période électorale min ni an bɛ k'an sɛnsɛn ka se o ma sa faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ baara ninnu kɔnɔna la wa u bɛna kunnafoni minnu di olu ka kɛ kunnafoni minnu ye kunnafoni latikaw ye nin kibaruya an y'a sɔrɔ Soir de Bamako kɔnɔna la u ka bi bɔli la aw bonya b'a la. Sa an bɛ to halisa ale Soir de Bamako kelen in kɔnɔ a kɛmɛ ka ɲɛfɔli kɛ halisa an kun da sera a ma gafe wɛrɛw kɔnɔna la sa min ye ministre Abdoulaye Diop ale ka wulikajɔ la conseil de sécurité o ɲɛkɔrɔ bi kɛ a y'a yira sa min ye Soir de Bamako ye olu taara ni sira wɛrɛw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni olu ka ɲiniliw ye sa ko cellule de communication min ni o bɛ ministère yɛrɛ kɔnɔna la sa ko olu ka examen périodique la k'u y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka ministre ye sa ko ale bɛna wulikajɔ kɛ conseil de sécurité maaw olu ɲɛkɔrɔ bi MINUSMA ale ka bunakun de kan kosɛbɛ ko da bɛna don MINUSMA ko de la kosɛbɛ wusɔn min bɛ o la ko k'a sababuya kɛ yala MINUSMA a kan ka to Mali la wa yala a ka mandat a bɛna renouveler wa walima a tɛna renouveler wa ko min ye Abdoulaye Diop ye ko a bɛna taa ɲɛfɔli belebeleba kɛ o ko kɔnɔna la yanni jaabiw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ cogoya min na ko wa ko min ye rapport belebeleba ye n'o ye ɲɛfɔli ye sa don tɛmɛlen kɔnɔna la Antonio Guterres ale min ni a ye conseil de sécurité ma ye ni Nations Unies ma don ale ye ɲɛfɔli minnu kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma sa ko Abdoulaye Diop a bɛna taa fɛsɛfɛsɛli di ka ɲɛsin o waleyaw de ma ko wa a kɛnɛ kan sa min ye maaba caman ye olu bɛna kɛ yen nɔ sa ko ka min ye Abdoulaye Diop ka a lamɛn heure dama kɔnɔna la sa da ka don waleyaw la waleya minnu ni u tun ye a sinsin don tɛmɛlenw kɔnɔna la k'a di Mali ma ko min ye Abdoulaye Diop ye sa a bɛna fɔ ale bɛna kɛ Mali ka cɛbɔ ye nin kɛnɛ kan ka taa min ye Mali gouvernement min ni o b'an kunna bi camancɛ fanga hukumu kɔnɔna la sa ka taa o la fasa min ye ŋaniyaw ye ŋaniya minnu ni a bɛ MINUSMA ko ale ko fɔ kosɛbɛ recommandation tagabolo kɔnɔna la ko wa min ye Soir de Bamako maaw ye u ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen na sa u y'a yira k'a fɔ ko
kɔnɔli de bɛ kɛlɛ kosɛbɛ jaabiw la sa jaabi minnu ni a bɛna bɔ min ye conseil de sécurité yɛrɛ yɔrɔ la sa Ablaye a ka kumaw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko sɔmi kɛn bɛ k'a fɔ Ablaye ka kuma bakurubaw kɔni o tɛna kɛ dɔ wɛrɛ ye koyi min ye MINUSMA ale bɛ wulikajɔ minnu kɛla Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na sa ko Ablaye Diop k'a bɛna i da don o de la ka o walanwalan kosɛbɛ i n'a fɔ soir de Bamako maaw y'a fɔ cogo min ko o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ min ye wulikajɔ minnu ni ɲininkali minnu ni olu ku tɛnkura Mali jamana la don tɛmɛlenw kɔnɔna la basigi bɛ se ka na cogoya minnu na ko Mali ka taa ni o fɛɛrɛw ye Nations Unies ɲɛkɔrɔ Ablaye Diop ko o fasiriw bɛɛ lajɛlen labɛnna ka o fɛɛrɛw di a ma a bɛna taa ni olu de ka taa o fɛsɛfɛsɛ min ye Conseil de sécurité Nations Unies ale ɲɛkɔrɔ bi yɛrɛ ko nin fasiri an y'a bɔ so n'an bɔra o kɔnɔna la sa an bɛ kibaruyaw an b'u datugu ni Nouvelle Horizon ye Nouvelle Horizon ale da bɛ waleya belebeleba la koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye wulikajɔ ye sa ko o sabati bɛ marabolo dɔ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana worodugu yan fan fɛ ko a yira la sa ɲinini dɔw kɔnɔna la sa ko min ye kɛnbani maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la région Nara fanfɛla la sa ko olu de kangarida kan belebeleba bila ka di jamana ɲɛmaaw ma ka ɲɛsin ni wulikajɔ dɔ wulikajɔ min n'u y'a yira sa k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw na sa ko banbagatimaaw ye wulikajɔ dɔ ta ka olu sɛgɛrɛ o banbagatimaaw k'u ye wulikajɔ min ta k'u sɛgɛrɛ sa ko a kɛra kari tɛmɛlen yɛrɛ la sa kari tɛmɛlen yɛrɛ la sa ko o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko min ye u ka fanfɛla in ye sa ko maa caman de bɛ yen nɔ minnu ni u bɔnɛn'u ni na maajuguw fɛ ko bari k'u tun ye lasɔmini kɛ a bɛ waatini bɔ i n'a fɔ Nouvelle Horizon y'a fɔ cogoya min na ko maa dɔw bɛ u cɛla yen nɔ sa u ma faamuyali kɛ maa minnu ka tagabolo la ko bari jamana ɲɛmaaw ma u siɲɛ ka bɛn n'a ye i n'a fɔ Nouvelle Horizon ale y'a fɔ cogoya min na sa ko an bɛ don min na i ko bi sa o fɔ ɲɔgɔn kɔ ko o de nana yen nɔ ko bari an bɛ waatini min na i ko sisan ko jamana ɲɛmaaw ye maaw lawuli ka taa yen nɔ sa ko ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen sa ko a bɛna fɔ ko fɛnw tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko k'a sababuya kɛ min ye dugudenw ye olu dusu da kosɛbɛ ko wa ko jamana ɲɛmɔgɔw ye kalenkan di u ma k'a yira k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la sa min ye lakana belebeleba ye ko u bɛn'o ta ka kɛbani ka yen sɛgɛrɛ kosɛbɛ yaasa don nataw kɔnɔna la sa min ye lakana ko min ni u da b'a la o bɛ se ka sabati cogoya minnu na an ye nin kibaruya bɔ Nouvelle Horizon ale ka bi bɔli kɔnɔna la an bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔna la sa ka kibaruya datugu olu da bɛ waleya kɔnɔna la sa waleya min n'u y'a yira k'a fɔ ko min ye échange téléphonique ye o don o ti dɔ wɛrɛ ye ko ye nɛgɛjuru sira ko o tɛmɛna min ye an ka jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goyita ale ni RSU ka ɲɛmaa n'o ye Vladimir Poutine olu ni ɲɔgɔn cɛ u y'u da don o waleya la sa ka ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin min ye jamana kɔnɔdenw ma u ka nin ɲɔgɔn sɔrɔ ɲina sa nɛgɛjuru siraw fɛ ko i n'a fɔ Nouvelle Horizon u y'a fɔ cogoya min sa ko waati ni waati min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ale ni Vladimir Poutine ko u bɛ ka ɲɔgɔn wele ka ɲɛfɔliw kɛ ɲɔgɔn ye o hukumu de kɔnɔna la sa k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko laban in na sa Mali yɛrɛ kan ka taa ni sira minnu ye u ni RSU ni ɲɔgɔn cɛ partenariat bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna la sa ko da donna o de la ka ɲɛfɔ kosɛbɛ a ko kɔnɔna la sa ko min ye Kremlin n'o ye RSU ka ɲɛmaaso o bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ ye sa ko min ye Vladimir Poutine ye ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ colonel Asimi Goyita ye RSU bɛ mun ne kɔnɔla Mali jamana la don nataw kɔnɔna la o hukumu kelen in fana la sa ko min ye Asimi Goyita ye ko ale fana y'a o ɲɔgɔn kelen ɲɛfɔ a bɔɲɔgɔnko i n'a fɔ Nouvelle Horizon maaw u y'a fɔ cogoya min na a bɔɲɔgɔnkoirisikɛ ye sa ko wa a ko kɔnɔna la sa k'a bɛna fɔ kow bɛɛ lajɛlen sabatira u ni ɲɔgɔn cɛ wa don nataw kɔnɔna la sa ko maa bɛ se k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko min ye coopération siraw ye sa n'o ye bolodi ɲɔgɔnma siraw ye o de tɔ bɛna sinsin Mali jamana ale ni Irisila jamana ni ɲɔgɔn cɛ nin kibaruya an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la a ka bi bɔli la o kibaruya in yɛrɛ a bɛna fɔ o de bɛ dansiri an ka bi kibaruyaw la kibaruya minnu n'an y'u fara ɲɔgɔn kan Joliba TV News ani Joliba FM na sa an y'o de fɔ laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ko ye an balima gafe bɔlanw olu ye gafe minnu bɔ k'an da don o la ka se ka o walanwala aw bɛɛ lajɛlen aw ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ o la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen sa ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔna la sa gafe minnu ni olu bɔra ka se ka o kɔnɔ kumaw yira an na maa caman fara bɛ ɲɔgɔn kan ka se ka nin baara ninnu kɛ yaasa baara ninnu bɛ latimɛ aw ye cogoya minnu na an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen sa halisa a ye to sɔgɔlen télé Joliba la an bɛ yan aw bɛɛ lajɛlen kama wasalam
Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 37 97